Kono maliko kan anga fulbe belajele biye tarata mekalo klebi sabani kele ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibaram bambulo kada kuluka ode mali polsu uluka nyogonda ndo kunkela wala sa ka se ka ke komisarie uluka o nyogonda nunu o jabi borama kibaram sirama uluko ne ayire ka fo o mali cour suprême ale koni e sebendo kon bo mu koni ayire ka fo ko polsu uluko kunga concours kunkela wala sa ka se ka ke komisarie ko o bora ama ni ko Ibrahim ko ni jabi bora mekalo kletan kononton décision moni ale numéro 305 ni nyogonde ale jabi boli ama ko o ko ni sababu mabo doyere la jakul do kon be no ni o to ko collectif des sous-officiers de police lu ko ni willa ni ka police nyama ka ulu wele bogo jenne ka ko sabla ko konguri ko ni tumala ko yurgu ko ni chama kerala kawla do na ka fo ko ni konkuru ale ko ni keli ni sisanche ko abe kalu worobo ko mo ko munu yere ko ni kun to ko sorola ala ko ulu yere ko ni be formation na kabin sisan cour suprême ale ma munu ko ni kun bolobe ni koina ulu ko ne ajere ka fo ko police nyama kerengere la directeur général ko o ko ni ka yuru ko ni chama folendo akono ko sabe ko sabla ko o ye fangatiga ayire kirblo tigila mogo ulu ha yire ka fo ko jagulu chama ko ni fene na la tuguni munu ko ni ayire ka fo ko ulu ko ni mason ni jabi bole nuni ame wati mna igo sisa polsu ulu ka seniga ulu ko ni ma fen ko ni ko ina flo sabla ulu e ayire ka fo ko ulu yere dama ka nga nyoy bi tratado me kalo kile bi sabani kele ko mu mana bo ko fe ko ugo oda jama kuluka nga ka wala do na ka fo ko cour suprême ale ko ni ka ni sebam ko ni bolen fleni ko ka o ko ni la waliya kabini sisan no ko o bena na geleya o sawla docteur Mori Diallo ni ale ko ni kiriko do mbangana karamo do sanfe kalanso bawla ale ko ni ayire ka fo ko ni waliya ko ni gelen flene ko o ko ni ma ka to mo mun ko ni formation damne uluka formation ga jo yoro ni kele ko ga waliya ko be fere be se ka soro ni ko be la jele na cuga amna kibara wara mana bo ko fe ambo da kuluka kibara wara mambulo kada kuluka o de duanza ale ni ngosi ko kari tan ko nyogona ulu ko ni dane be sirala ni yorena kibaram sirama ulu ko ne ayire ka fo kabini dogo kun temele jetege wale taba ulu ko ni ye kibara ko ni lase ka fo ko tama ko ni tena ke duanza ale ni gosi sira ka ko fo kalo kele nyogona o sababu yala ni dogo kun konnala ni jetege wale taba nunu ulu ko ni tara siratike kerengere ne ala kunun tenendo mekalo klebi saba ko karitan duru nyokona ulu ko ni ndana sirala nunu ko ni simase ka se useyoro la ni kartigi nu yere ko ni fena yire ko ulu ko ni njole no folo ni ka mali finitigi la ka ulu nyana fle ni ulu ko ni sira ka ni jetege wale taba nunu ko ni dagabo ulu dala kawla do na ka fo ko jetege wale taba jegulu sababe ko ulu ko ni bele ka barayini ko nunu ko ni ka lanyini te doere ko ka amber ko bin boninka ni obe moti marabulula ina fo farabu aleta kera chugamna segu marabulola ko ni siratege yere konna ko mamun ko ni ka baraka channa ko sebe ko o ye katibae amadu kufa ale ko ni ka chedewu kibara wara mambulo kada kuloka ode fsec ni ale anka sanfe kalanso badoy ayre la ka fako place ko desa kon be no o kera sababu ye fo école den chaman signasu kibaram sirama ulu kon ne ayire ka fo ko kabini tenendo mekalo kle kononton ayire la ka fo ko o kon kuye ni kalande nunu ulu kon ka école wilie ga ni kalande nunu kon bela jele kon tara nyogon soro ni kalanso bayina kata soro place fala ma chamama école de mogo batanduru ayire la ka fo ko nunu kon shima kundo yoro soro o kon sababu yala école de ulu kon ka hakani ni jakulu ni o ye am ye ulu kon fene bora kana ni école de nunu kon labla ko ubataso ko ubena wili ka jo kon da wala sa cuga amna mali jamana nyemoko ulu kon be se ka fere soro wala sa nunu kon fene be se ka kundo yoro soro ka uba kalanke kawla do na ka fo ko fsec ko classico dese ate yenkele ko ga yen kon tare ka juguni to fene tay kuna fone kuncela kibara ware mambulo kada kuloka o de drogu o minela musokoroba do bolo kai kibaram sarama ulu kon ne ayire ka fo ko kai kerengere ne ala kai kaso ko kunun tenendo mekalo klebi saba ni musokoroba yin ale koni shibeta san biduru ni duru koni nyogona la ale koni minela kasoro drogu mbe no ni amba fo ma ko cannabis o koni siri bishek ni duru ba ale bolo proba chaka yoro mbe ni o ka baranya shile no nyana mini fen ulu kelelima ni o ye office central des stupéfiants o bolo frambe kai ulu koni ka wili ka jore kala sababu ye ni ka teke dani musokoroba yin ka kata soro cannabis ale koni siri bishek ni duru ba bolo wa fene ko mana munu yere koni fene be no ni drogu
minnu be mara ulu kono ko o den bi kono ton fene be abulu ambe wati mina iko sisan office central des stupéfiants ulu koni ye sɛgɛsɛgɛli u boloda wala sa coga mina ni musokɔrɔba in ale ni ma wɛrɛ minnu jɛma kan mana kɛ ni dɔrɔgu feere nu ye tɛgɛ ka da ulu bɛɛ lajɛlen kan an balimaw ni ne kun ye aw ka bi kibaruya ye ka se aw ma ani ce aw ka kulomajɔ la